ko doye nyinin kali ke ko ale ka muso aye sunna de ta alhamdulillah me minye muso ka kabila mo ye wulu be tariqa wude ka sunna mo wote bo ba ke ka muso nani ube muso indanga uba fu ko muso kana se uluma ambe bilasirali jumanke muso ye ola ambe bilasirali minke muso ye ambe muso ye ambe duwawu de ka ye folo ala ka ɲɔgɔnna caya musow cɛla muso minnu ni a ka kabila tɛ sunna ka kelen bɛ sunna ta ka kabila la ala k'o ɲɔgɔnna caya ewa sunna fana y'o ye dɛ ni ciden ko sallallahu alaihi wasallam badal islam qariban wa sayaudu qariban kama bada fatuba li qurabai ciden ko ni islamiyya damina na tumaranke ya dela adamina to munu nyata utun ka dogo fanga tula la jabani gerenteni tonyali tonyali kumalama na akewale mabbe daruka ako islamiyya damina no chogodela awa ko ni islamiyya basagidi jiyan laba kake o chogo kelende la fana ni mo ni islamiyya ta yi sunnata ka tauhidinta ibe ke dunande ye ka kabila chela bonyati ka karamati ka nalinu de bika danga de bika me ciren ko o khurabahu mu'minu o wati nu be gele ya soro ka sunala akwar jannabe wulude akwar jannabe wulude mbafi ka juman fo ni hadisa irway chaman bala tume mu ko ciden ma ni khurabahu ni tuwaranke ni mo fitu ni tora buka sunna kama mo sugu jumando abe hadisa irway kono hum nuja'u min al-qaba'il ciden ko mo fosi lende do kabo kabila wala ka fara nyogonka iba soro kabila do be mo kelende kera sunna mo ka fara sunna mo ka iba soro kabila do be sunna mo ire haqiqa mo fula iba soro kabila do be mo sabade bora ulul kono ka ke sunna mo nu jawu min al qabail jama'u be do fosi ra kabo kabila wala la ka fara nyogonka sunna yeninde ikelembe fosi kabo kabila la a bebe teriga ka bebe bidia ka bebe lada jukuka ala be kanu kike sunna moy sunna tabulo yeninye cirin ko yata lan nasi jaman al qaim ala dinihi kal qabd ala jamr ako wakati bina hada maduma ni mu mun ko be do yika dina ciyaka kan ni sunna ta ko abe ko mitasuma kami de bi bolo me kani katasuma kami a digirila chogo cirin ko ikana bilade amina de fo kata suma yayi tege ciden ya fo hadisa wurela akon ni mugo min sunnata jiyan laba inna min amamikum ayami sabr alqa'im ala dinihi ala misl ma antum alayhi lahu ajru 50 minkum ciden ko akotile be awuye sebo ulu ye sabali tilewde o tilew mugo munun be jo aka dina cinyaka ka dina bara kome au ka sebo baki ka ke chugumi au sebo ka mugo bi duru baraji de be di oma a uko si ewa cire ulu yere ka mugo bi duru gan kam akau ka mugo bi duru an fulo wakati laban min nan be jiyan laban min nan ka jamana nunun kono kabilaw kono ni mugo min yin sunnata ka jona ye muso ki far kono yoro be sutura nye daw si so tu ni gaw kudo ni be bo yamfe dobe anye komi la yamfe doba nembo yamfe dobi nani yamfe dobi danga yamfe ni saburula ka yimu yoro ka sebo ka mo bi duru baraji de biye hadisa dola sebo kan mo bi duru seedu su baraji de biye albani hadisa isa ambe min fambal ma musonye akasabati akasunna ka komi kulu foi kana yere foi kana jogo foi kana lamaga akasabati sunna mo yode ahli sunna wal jamaa sabatu de ye shimatu ma sabatu la li haqqi sunna mo yire katta man sede u yecci minta uye dino minta ube sabata kare sayatu bwaka fuitu butaka shimatu ahli sunna asabatu ala lihaqi
sunna mo katta man sede uyu kacci nyaminta fula tu bolo fitina tu bu chokola diya ni gambira fitina tu bolo sunna mo bo chokola abe min ka bode ka bi ayen min fa baka fitina nana chogo barawu nana chogo sini ni ya nyinin ka boka wore sunna mo kala talawunu tulu bolo kulur chaman tigite sunna mo koy ambal mo muso ala kannan addeme akasabati ka sunna ka akasabata ka dina ka wali aqibatu lil muttaqin naninu nali mebo foy dangali be foy addusu ka kalasi akasabata abebe sabai baraje mogo ba nani mogo ba danga annaninu nali otigi bolo adanga dango otigi bolo jurubu do be sabai e pala bale de demuka ha لا تزال طائفة من أمتي جاهرين للحق لا يضرهم من خالفهم ولا من خجلهم حتى يأتي أمر لهم ولا ذلك كيرون كو جما كونو تولي نيكا مانتون لا نو بي تياكا على بو دموكا تياكا فناها مغمو نو سوسو مغمو نو دملي تويو مغمو نو يرتغو لا وتفوي تورو ما فوكتا قياما جيولي سونيا بو تشوغودلا ko kata je woni surmo boy coko de la ambal ma muso aya jija akan ni sunnata aka sabati sunnainka epe min furula ebe sunna haqiqaka ni chete sunna haqiqaka i jija ikate muso nyumaye ka fere ke ka yelema ka farika ka sunnala na denna chewu ma sunnatu bolo kana boka sunna kade awde ka chewu sama kudo sunna kono kesi kana usama kaka hijabu bordo ka bawla kesi kana usama kanya da tuna bo aula kesi kana usama ini sisoti munu serama ini ga munu serama na ko abi bordo ki bode kono fere beke ikato ta kono ni amanya ka furusa ka bawlo akanika jiyatiya ki kala garaciya akanika jiyatiya ki kala garaciya ayi sabata ka dinaka ayi sabata ka sunnaka ewa ninni maddo furula fereke muso kiyew cetemin tawhidi ni sunnaka ala famu salaf sali iyere nyinaye cetemin ni sunna haqiqaka kido nyode fo ja atakum man taridawuna dinahu wa khuluqa fajawijuhu ni be furu ceminna alla jaka ke sunna mugoy sani kado alla jaka ke jogo nyumantike sani kado sino abika hijabu faraka boyla aya janto lade ni muso yen ni sunna haqiqata yetta wiri haqiqata ibe do yorome okolo shide kata do che kunta do fe ni hijabu bosa ni de tuna do ki halaki jiya ki halaki lagra o che kunta sugu aya ire kolo suma de donc ambe min fala kanna sabati donc mo kan nalini mo ka dangale kona foy torama am gora ci do yire talaw hari bi min fora ci de nyere hari bi yire dirisula kachaw makan kan fu yemmi fo ci de nyere waya sansewa ko irenyo were kera ko ka fe saba dola kelenke ci de na o ka asiri sokono ka datu dala ube o ka bomaka ka ge akata kunfe ube o ka faga ni sima fo ni bekera ci de ko ci de ka to alikaba koro dondola abe salli o ye ci de salli to duro asujudu to abrile pour banke ka toro aka dina kama ko karasa kan nyame ko ajigina nyame jigine den foro ko minda na ka ji salaga na kan nyama jombe se kota do taro ta cide sujudu to ya be blaka alikaba koro yoro min yoro hormane kata yoro beka cide sujudu to alikaba koro tara nyame ko fela ji salaga den bora minna ko na bu benyoni ko ku da ciden ka asujudu to hara desira ka wuli mo site se kam mo cide na cewula ko na ko beta nyoni ka bwaka aya suru adde muso Fatuma ta fitini Fatuma de tara kunyo ne kabwaka aya tabira tumami Abu Talibi abinanke ya wole Quraishi tara ka fara nyonka Abu Talibi fe ko he ibalima ke den wole mugo shimana ni tora ya ka kabila la mugo shimana ni sinji tiga ka kabila la mugo shima ko dugum la sha ka sinji maka Mamadu bo awole anna ka kuma uye tsofa tete Abu Talib ya ciden bila aye cido ci kata ciden mo kwa kana anale sigi yoro dobe Abu Talib krefe Abu Jahl bado ni ciden nana beta sigi Abu Talib kana hinna la kademe Abu Jahl ya pa atara sigi o sigi ro da puru ciden kana sigi binan ken krefe
ciden nana ya soro so fara tew ciden isigira dala awa Abu Talib ko balma ke denke ne segena awa ikam mo de fule kana de ko ide ko min na ko mo mana ni sinji tige ni toraye aka kabila la ka ebo ko ide ka weli min na la kelim ka bato ko na ya soro na fulo ko de bila ko kan nin ko dabila ko be na fulo fara nyogon ka ebe ken na fulo tige ka teme Quraishi beka ikan nin ko dabila ko be ni muso ko de bila ko Quraishi be la jeli ke muso mun ce kan ka tema beka ambo de mai kan nin ko suku bila na ya so e ba ke kan nin kuma munun fo jinna shaytani do bi no fe am be na fulo fara nyogon ka ki frake ne kan nin ko suku bila ci den ko akon na furo kota lela muso kota lela jinna shaytani ta lela wallahi niyyati lajigi ka don tege fara kono ha ni be nin dawa minna ala kilim to ka bato foy kana faraka nta dabila funne kasa ube dina in ka dina be sanfela so ta dabila de ni de be to akun koro ube nin dina in be dina be sanfela so ala kilim to ka bato dugu koloka tumama Abu Talib ya do cinala ciden sabati lemba taka awa akon bali make denke e fana kata itala fu kata ne fana do dugu jukoronti labila mogoshiye sunna mi ninde ay sabati de ninne ni sabto ni dangali atigi ba yire de danga nin mugo ko hijabu de ta ko sunna de ta ko abinna ni ko abidanga ka danga be saga yerema ko cide nyofo akon ni ye mugo danga madanga ko ke danga be ta sanfe ni danga tara sanfe abe sagi kajigi ni ye mugo min danga ala ba sagi kajigi ni ye mugo min danga na ya sura danga ko ke danga imbe da dola na ya sura ma danga ko ke danga imbe munu ewa dugu kono kan na ma do nyoro sura beta do yirela abe sagi kata do yirela utigibu yere de danga koy mugo ye dina de takanni sunnata min bi danga ya yere de danga me danga o aya yere de danga nema danga ko ke aka danga be saga yerema ikani ka sunna bile ikani ka tawhid bila sabataka ko doye